mais ni sugu ninnu ta samiyɛ dɔrɔn tɛ samiyɛ mana se de mɔgɔw bɛ jɔrɛ n'o tɛ san kalo 12 n'i y'a jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ sugu ninnu u tɛ bolo ɲuman kan ni waa tɛ bolo ɲuman kan sugu ninnu ni donn'o kɔnɔ i b'a sɔrɔ gaw jɔcogo karataw i b'a sɔrɔ ɲɛgɛnw u tɛ condition min ye condition ye min bɛ hygiène respecté a ka kan cogo min na donc kuma lasurunya na ne kɔni bolo bi autorités kan ka mairie municipalité ani chambre de commerce ani association fɛn o fɛn bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ni cadre kɔnɔ sugubulon ninnu kɔnɔna na u sigi pour que solution ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ sugubulon ninnu na sugubulon ninnu il n'est pas dit forcément que a ka kɛ sugu a étage ni investissement de milliards caman ye sugu caman bɛ yen bi olu bɛ se ka labɛn cogo la pour que condition minimale c'est-à-dire que condition dɔgɔmani o bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ o bɛ sɔrɔ cogo di gaw ka bɔ karataya la gaw ka uniformiser a bɛ jɔ ni nɛgɛ ani tɔli i y'a faamuya a ka kɛ tɔliw ye tɔliw min ka ɲi bon o fana dugumala ninnu dalazi ɲɛnama ka k'a la ka ɲɛgɛn kɛ donc n'o kɛra mɔgɔw bɛ sigi ani tabaliw min bɛ sugu ninnu kɔnɔna na ka standard dɔ kɛ pour que feerelikɛla bɛɛ bɛ se k'i ka sigiyɔrɔ sɔrɔ fɛrɛ la cogo min na donc n'o kɛra o bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye bi problème caman bɛ yen hali sugubulon ninnu caman bɛ tasuma ta courant ko problème installation ninnu ka kɛ a kɛcogo la maintenant wusuru min bɛ minɛ nin ye bɛn de bɛ k'a la parce que ni mairie tɛ se ka a gérer cogo la donc a kan ka passer chambre de commerce ka bolo kan parce que chambre de commerce n'i y'a ta k'a lajɛ c'est un établissement public de don donc état ka kuma da bɛ yen quoi donc a bɛ se ka fonds publics gérer donc maintenant mairie ka sɔrɔ ye min ye san kɔnɔna na chambre de commerce b'o tigɛ k'o di mairie ma maintenant investissement min bɛ kɛ o kan ka sara cogo min na donc chambre de commerce bɛ se k'o boloda cogo la k'o sara cogo la pour que sugubulon ninnu o bɛ se ka lafiya da bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na maintenant o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ sugubulon ninnu kan ka organiser a bɛ organiser cogo min na n'i taara sugu kɔnɔna na ni mago bɛ légume na sisan komi légume ga tun bɛ cogo min na partie dɔ bɛ kɛ légume ye partie dɔ bɛ kɛ sɛ feereyɔrɔ ye partie dɔ bɛ kɛ jɛgɛ feereyɔrɔ ye partie dɔ bɛ kɛ nin ye partie dɔ bɛ kɛ nin ye donc sugubulon fana ka organiser cogo la n'i donna sugu kɔnɔ i b'a dɔn i bɛ taa sira min fɛ donc a bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔya da di an balima jagokɛlaw ma a bɛ kɛ sababu ye fana ka nɔgɔyali da di o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ parking ko mɔgɔw kan ka jɔ yɔrɔ min na olu fana kan ka labɛn que anarchie kana k'o la mɔgɔw ka jɔ n'importe comment ou bien sotaramaw ka jɔ ou bien moto taxiw ni fɛngɛw a bilisa ɲagami nin bɛɛ facteur ye mun bɛ se ka kɛ facteur ye mun bɛ baara di denmisɛnnin dɔw ma mais il faut que a ka organiser cogo la donc moi je pense que aujourd'hui autorités municipalités commerçants consommateurs tout le monde est interpellé par rapport sugu ninnu quoi donc vraiment bon n'i ko i bɛ jago fana fɔ jago ni sariya dɔw de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye parce que pour que a ka dɔn k'i ye jagokɛla ye f'i ka sɛbɛnfura dɔ ta o sɛbɛnfura fana o bɛ kɛ sababu ye ka recette dɔw di état fana ma o bɛ kɛ sababu ye fana mɔgɔw bɛ se ka u yɛrɛ identifier k'a fɔ
ne commerçant ye mais bɛɛ tɛ se ka kɛ a fɔ n ye commerçant ye k'a sɔrɔ commerçant papier t'i bolo bon n'i ye tali kɛ k'a lajɛ fana bon sirabadaw la an b'a ye k'a fɔ an ka denmisɛnnin caman bɛ yen u bɛ feereli kɛ bon o feereli fana o bɛɛ ka kan ka réglementer a bɛ réglementer cogo la pour que ala man kisira denmisɛnninw bɛ boli mobiliw ni ɲɔgɔn cɛla la souvent i b'a u ye condition dɔ la vraiment a condition ka gɛlɛn quoi donc moi je pense que yen fana bolodali ka kan ka k'o la maintenant dɔw fana bɛ yen olu bɛ yaala carré kɔnɔnaw na k'u ka jagomisɛnninw kɛ bon nin bɛɛ sɔrɔ sira dɔw ye mais nin bɛɛ bɛ se ka réglementer a bɛ se ka réglementer mais a bɛɛ ka kan ka kɛ bonya kɔnɔna na mais c'est aussi des sources de recettes pour l'État parce que n'i bɛ dɔrɔmɛ kelen kɛ dɔrɔmɛ fila ye i ka kan ka fɛn dɔ di jamana ma donc o bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔyali dɔw la nati et puis bon éclairage public a bɛ facture caman na il faut que EDM songe vraiment que yɔrɔ public dɔw bɛ yen comme sugubulon ninnu a ka éclairer cogo la min bɛ se ka na ni basigi ye min bɛ se ka na ni lakana ye sugubulon ninnu na sugubulon ninnu fana il faut que a ka garder gardiennage ɲɛnama ka k'a la parce que mɔgɔw ka biens de bɛ u ka musakaw de b'a kɔnɔna na ça aussi c'est très important moi je pense que ni ninnu sera ka conjuguer mais an bɛ se ka a jateminɛ fana yɔrɔ ni yɔrɔ la ka sugu belebelebaw kɛ zone dɔw la parce que an b'a ye jamana caman na hali n'i taara Chine jamana ninnu ni Nigériaw ni fɛnw la i b'a sɔrɔ pièce sugu bɛ yen n'i bɛ pièce fɛn o fɛn ɲini i bɛ taa yen i b'a sɔrɔ donc o sugu i tɛna malo feere yɔrɔ ye yen i tɛna fɛn wɛrɛ feere yɔrɔ ye o ye pièce feere yɔrɔ ye i bɛ taa sugu dɔ la i bɛ taa sɔrɔ suman dɔrɔn de bɛ yen n'i bɛ suman min nɔfɛ i b'o sɔrɔ etc donc o sugu spécialisé ninnu il faut que an ka essayer ka o fana kɛ an ka capitaliw ni an ka capitales régionales ni fɛngɛw kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ orienter facilement i b'a dɔn hali ni ye mobili ta ou bien n ye moto ta n taara nin yɔrɔ in na n bɛ fɛn min ɲini a ka ca ala fɛ n b'a sɔrɔ. nin bɛɛ kɔfɛ est-ce que n'an y'a fɔ sisan an b'a kɛ a tɛ taa ni yɔrɔ ti ni yɔrɔ dɔw bɛ yen olu bɛ ci dɔw sigi cogo man ɲi i bɛ tɛmɛ an ka so kɔnɔ la i ye yɔrɔ dɔ fɔ sisan c'est vraiment important a sensibilisation ko don. Sensibilisation ne y'o de fɔ quoi il faut que bɛɛ de ka concerter ɲɔgɔn fɛ parce que camisole de force tɛ se ka don mɔgɔ kan parce que an bɛ démocratie tile la donc moi je pense aujourd'hui que o concertation ka kan ka kɛ hali ka wuli bon kiosque cili ni fɛngɛ ninnu mais moi je pense que mɔgɔ tɛ ban mais a kɛcogo de souvent a bɛ kɛ cadre min kɔnɔna na bon e ma mɔgɔ bali ka sigi maintenant a sigira a sédentarisé la ka san caman kɛ i nana sisan k'a ka wele i ma sigiyɔrɔ wɛrɛ jira a la i ma nafolo wɛrɛ d'a ma pour que a bɛ organiser ka fɛngɛ a ka gɛlɛn quoi parce que habitude bɛ créer mais sigikafɔ ye damu ye ni mɔgɔw sigila n'aw kumana moi je pense que concertation kɔnɔna na mɔgɔ dɔ bɛ se ka dɔ bila dɔ ye dɔ bɛ se ka dɔ ta dɔ ye mais parce que a bɛɛ ye jamana ko ye min bɛ feereli kɛ o ko Mali min bɛ sanni kɛ o ko Mali aya mun fana bɛ fanga kunna olu ko Mali bon moi je pense que n'an bɛɛ ta ye Mali ko ye an man ka kɛlɛ o moi je crois que ça aussi c'est une situation qu'on peut résoudre. musaka ko o sɔrɔli a man gɛlɛn parce que ni i y'a a projet monté a projet chambre bɛ se ka a bɛɛ supporter chambre de commerce du Mali o bɛ se k'a bɛɛ supporter ka sugubulon ninnu jɔ ne tun y'a dossier ninnu ne tun y'a caman initier k'an to chambre de commerce la chambre bɛ se k'a initier komi état yɛrɛ fana bɛ se k'a initier bon a kɔni tɛ taa musaka kɔ bon on peut toujours avoir l'accompagnement des banques bɛ se k'an accompagner
ni cadre sifa o kɔnɔna na moi je crois que musaka ko ninnu olu tɛ problème y'a la mais surtout a remboursement a plan a bɛ structuré cogo min na donc et puis bɛɛ ka rôle ye min ye o ka défini et puis wari bɛ encaissé cogo min na a kana kɛ n taara n ye resini sɛbɛn dɔrɔn ka tigɛ ka di ka wari bila jufa kɔnɔ o ni fɛn ninnu bon moi je crois que il faut pas qu'on rentre dans des situations comme ça les recettes a ka organiser cogo la pour que ni juru min taara o juru ka se ka sara donc vraiment moi je pense que et tout le monde a conscience aujourd'hui et puis an bɛɛ de interpeller nous parce que bɛɛ ka nanfɛn bɛ bɔ sugu kɔnɔnaw na est-ce que a bɛna ni sanuya yɛrɛ ye a bɛna ni kɛnɛya ye a bɛna ni saniya ye a bɛna ni kɛnɛya ye a bɛna ni fɛn caman hali bana lankolon caman bɛ yen a b'an éviter a la i m'a faamuya ala m'an kisira sisan ni san nana waati dɔ la ni k'i bɛ don sugu kɔnɔ pati sangana de don dɛ bon mɔgɔ caman t'a dɔn mun tɛ taa sugu kɔnɔ olu t'a dɔn mais an baw n'an kɔrɔmusow n'an mɔmusow ni an denmusow ni fɛngɛ ninnu n'u kumana tuma dɔ la sugu kan i yɛrɛ bon souvent moi je dis que pour que ka mɔgɔw yɛrɛ sensibiliser u ka to ka mɔgɔw ta cɛw ka to ka taa sugu kɔnɔna na pour que ka taa sugu kɔnɔna lajɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ dusu don mɔgɔ caman na écoledenw ka taa u ka taa sugu kɔnɔna na ka taa sugu visiter autorités ka taa sugu visiter je vous jure que n'a a kɛra a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔ caman bɛ kuma caman fɔ ou bien mɔgɔ caman bɛ fɛn caman fɛngɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ fɛngɛ donc élu municipal ninnu u k'a faamuya parce que mɔgɔ ni i taara ka bila sigida ɲɛ la ɲɛmaaya la donc fɛn bɛ fɛn na i ka kan ka essayer ka olu gérer donc ani fossés min bɛ tɛmɛ yen tout ça là c'est à dire que microbes ka ca insectes ka ca donc moi je crois que vraiment on est tous interpellés bon Bamako dɔrɔn tɛ dɛ hali région kɔnɔnaw la parce que mun bɛ taa sugu jɔw ni fɛngɛw kɛ karata ni fɛngɛ ninnu san o san ce n'est même pas économique. Bon solution bɛ se ka sɔrɔ o la parce que camion an b'a fɔ ko forain i m'a faamuya ne yɛrɛ ka musokɔrɔba tun bɛ sugu jɔ kɛ mobili binna n'a ye siɲɛ fila ala ma hinɛ n'a la i y'a faamuya u b'u ka minɛnw marchandises fɛngɛ u yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka yɛlɛn camion sanfɛ o pratique bɛ yen hali sini bon tubabukan na u b'a fɔ ko transport mix bon état ye wulikajɔ caman k'a la mais moi je pense que il est grand temps que fu ka siri nin fɛn dɔw la parce que mɔgɔw ka vie de bɛ en danger i y'a faamuya bon ni a organiser len bɛ organiser cogo la a bɛ se ka kɛ sababu ye vraiment fɛn caman bɛ pan an kunna quoi moi je pense que il y a des possibilités mais tout ça là ça demande de la volonté et surtout politiquement il faut de l'engagement i m'a faamuya de vision politique économique sociale et culturelle donc tout ça en bɛɛ interpellé non à s'en faire quoi. Non vraiment Mbauka Blala moi j'ai dit que il y a beaucoup d'expériences qu'on peut partager ensemble on va donner des solutions aux problèmes que ce soit du commerce que ce soit de l'industrie ou des services Dieu merci je pense que Allah est fitine do kalfana on va partager maintenant mun bɛ en exercice aujourd'hui nous pouvons utiliser à Bigné même le financement des détaillants le projet d'appui au commerce de détail là on l'a initié à la base c'était nous quand Soumaïla Cissé était le président de la commission de l'UMOA à toute la chambre de commerce et moi j'étais le président de la chambre de commerce donc k'a jira k'a fɔ ko détaillant bɛ se ka financer k'a sɔrɔ garantie t'a bolo solidarité an ka solidarité faralen ɲɔgɔn kan a n'an ka cotisation o bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ financer mɔgɔw bɛ financement sɔrɔ i m'a faamuya après plus tard i bɛ bancariser donc au fait o financement fana sɔrɔli don nataw la peut-être an bɛna an da don an na c'est-à-dire financement bɛ sɔrɔ cogo min na juru bɛ se ka ta k'i ka baara yiriwa cogo min na commerce kɔnɔna na an bɛ se ka kuma o kan